Dimanche mun tɛmɛna n'a bɛnna Saliba ma ka bɛn tubabukaro tile 10 ma mois de juillet kɔnɔ 2022 Mali autorités ye ivoirien militaire mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 9 de lalo u la aéroport international Modibo Keita la de façon illégale. Ce sont des mercenaires entrés sur le territoire malien en toute illégalité et dont le dessein est de briser la dynamique de refondation du Mali initiée donc par les autorités maliennes. Ce sont les mots employés par le communiqué signé par le colonel Maïga, porte-parole du gouvernement de la transition malienne. Embargo mundial, comme on a vu vidéo c'est de l'embargo illégal et inutile. Est-ce que tu vois? Maintenant au embargo wulilena na soro ko harame lo kumbo tuguni ko Mali autorité sera que Ivoire mercenaire mo binani ani mo kononto lalo la dugu koloka des mercenaires munu de don fana d'après porte-parole ni na kuma kan et plus de 30 personnes munu nyalon c'est des forces spéciales. Des premiers constats effectués, il ressort que 1. Ces militaires, dont une trentaine de forces spéciales, étaient en possession d'armes et de munitions de guerre, sans ordre de mission ni autorisation. Force spéciale, armée branche de des branches mounialon, c'est extraordinaire. Est-ce que tu vois? Ils sont surentraînés, beaucoup de commandos. Est-ce que tu vois? Donc, l'intervention avec compter des armées là, où il y a comme force spéciale, pour des missions spéciales. Comme exemple, vous savez que vous dites Jamana ni Jamana pour que n'a que mon calendrier de enlever, voilà que mon calendrier de sauver, voilà on a. Est-ce que tu vois? Soit ni Jamana la intérêt Jamana were ka munya le guerre bala ou pour que bien nous de protéger. Le gouvernement de la transition, soucieux de la préservation des relations séculaires entre le peuple malien et le peuple ivoirien, est solidaire des autorités ivoiriennes, certainement troublé par la présence illégale de 49 militaires ivoiriens au Mali, à l'insu et sans l'autorisation valable des autorités ivoiriennes. Le gouvernement de la transition voudrait également compter sur la coopération avec la République sœur de Côte d'Ivoire afin que toute la lumière soit faite sur cette affaire. Au Colorado, aux 30 personnes voilà, au plus de 30 personnes vous identifiez comme force spéciale ou dedans. Olu fana konola la ya mafele mo munu be atterrir la ate mo la passeport la après vérification et profession militaire be muna pour la profession kera munde wala la identification mi kera munde ko doye étudiant de doye chauffeur de doye cordonnier de wode karallaw doye technicien de doye électricien de ko sɛbɛn minnu tun bɛ u bolo ni o ye passeport yɛrɛ ye k'i b'a ye k'a fɔ ko o passeport ninnu kɔnɔna na ko baara minnu kun sɛbɛnnen bɛ o kan ko étudiant chauffeur maçon ani mécanicien fo ka taa bila vendési ni électricien ani vigile ni peintre ko de tun bɛ u ka passeport kan. Ni métier minnu ɲalon ani armée tɛ ɲɔgɔn na sila la foyi la o de signification sɔrɔ la o de sɔrɔ la comme profession. Voilà, donc au bétamilé, comme Mali autorité y'a fait donc Mali autorité au sovirat mami kafo nunu unana munaya a te hera côté. Donc il y a essayé comme namira la munu ba kalama ni police wala gendarmerie au mɔgɔ fila wala au mɔgɔ saba mina nous ba enquête que ba séparer de que bo ɲɔgɔn na. Donc il y a essayé ku séparer ou be enquêter ou damat mami kelen wa ye a jira k'a fɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛli ye sa ko o bosamisɛn gannen u selen Mali yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ k'u ye kuma minnu yɛrɛ fɔ k'u tɛ fani bala ko dɔw kɔni ye a jira k'a fɔ ko u nalen don fɛn min ye MINUSMA ale ka relève n'o ye faleli ye ko dɔw yɛrɛ ye a jira k'a fɔ k'u nalen bɛ mission dɔ la Mali kɔnɔ mission min ye Guineur mission ye wa ko dɔw yɛrɛ ye a jate k'a fɔ min ye compagnie aérienne sahélienne ye ni o ye Allemagne ka sɔrɔdasi daga dɔ ye pankurun na ko u nalen bɛ o kɔlɔsi. Version nu si meke kelen ye te o dun tɛ se kɛ normalement n'a sɔrɔ ko jamana bɛ militaire déployé ka taa jamana wɛrɛ la pour intervention donc u bɛɛ ɲana kalon don u bɛ taa mission mun na u bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ par exemple ne bɛ wuli an bɛ taa nin mission de la wala an bɛ taa nin mission de la donc u bɛɛ la version ɲana kɛ kelen ye dɛ.
Premier, ukokuna pour une mission confidentielle. Une mission confidentielle, mission confidentielle. Comment ça, militaire ou que bo jamana fo jamana la kena mission munyalo c'est confidentiel. O jamana mo ta kalama ibitala jamana mun kono ulta kalama. O bese ke kenyadi. Normal les militaires nyana ke bo jamana la kena jamana were kan. O bena jamana mun kan. O bo jamana mun kan folo wala ministère des affaires étrangères o nyana ke bo ta jamana mun kan ko ministre des affaires étrangères wele. Ou que échange que nous échange que ou que bordereau ni papier ou ni fait on be signer ñoo fait est-ce que tu vois ni mbati aba factionner ma ni fana ba réceptionner aba a tokodi aba a lire aba approuver soit aba désapprouver na approuver o de ubise kana na ma approuver ube sagi est-ce que tu vois mais aussi me sera kono donc oui mali ministre des affaires étrangères ni ka o ko kalmaye ale me ata kalama ka fo ko Côte d'Ivoire militaire nyana kana mission na wala nyana kana intervention na ata kalama version flana ko kunana to di rotation de la pour MINUSMA lo MINUSMA ko to di loni la branche dorée de munyalo abe mali kono pour maintien la paix et la sécurité est-ce que tu vois o fana be mali kono mais oui MINUSMA mo nyininka MINUSMA mo ko non o long o la rotation tunte munyala nyana ki jigi mali kono. Est-ce que tu vois? Donc, ce qui veut dire au démentir là. Sahelienne Aviation Service. Voilà, entreprise Nitoyo de Kunana pour de la sécurité logistique là. Voilà, pour que follow ou Kunana pour une mission confidentielle. Deuxièmement, pour une rotation de la MINUSMA. Rotation au démounier comme exemple militaire d'Obe ou Lumena et Volu Sambaka militaire Verenati. Mais au long MINUSMA mo fana ya ira ka foko rotation to le bolo mali kono au long saliloni là est-ce que vous tu vois troisièmement okokuna pour assurer la sécurité logistique d'une compagnie de transport aérien au défilé Sahelienne Aviation Service yeah sabana kerode ouais comme mali autorité yeni enquête beke donc ou que na ke réponse sur munyalo bu satisfaire. Donc vraiment olu fana mira comme ya mina feni we feni mina ka foko ni violation de munyalon ay mali article ana loi ay chama violer akono lala. Donc non seulement tout unyana ke ministre des affaires étrangères informé de selon les voies hiérarchiques ani les canaux légaux mais au moins que malien nya essayé fana ke ou la homologue ivoirien nyininga nasoro et réellement au lieu de militaires nous blakana et tokodi mali kono lala parce que muno wi ok parce que militaire nous nana et ambe jatem na hara an la société kono yandro et ni militaire be takama duguni dugu anala tuni donc forcément abe sur justification do bala ni justification tala donc abe takama en civil de atuni donc ta te nunu dun avion de unati avion fla o de unati te ils sont armés jusqu'aux dents. Est-ce que tu vois armement de guerre ou de boulot donc au kamala la wi ni nga fana la aussi la réponse kena ke kelenye donc o de ato nak mali fana ya la décision ta amé ay a homologue ivoirien wele o de Côte d'Ivoire autorité o ay wele ku ni nga maintenant pour juste abese que explication sera là maintenant mu yere de be mo surprend o lu fana ba foka fo kuta kalama arme mo ivoire 49 militaires mu bora Côte d'Ivoire ke tan kuta kalama o be ko fela la fana ya essayer ku nyininka parce que ni avion bebo dugu la kata dugu yere la donc papier dama ni be anyana ko lu sorode donc papier munu yalu ba enregistrer na avion yere enregistrer ka basu enregistrer donc ya nyinin ko enregistrement na bo fol ma manifeste donc ya nyinin manifeste bagage anala manifeste cargo aussi me soro avion ni fana na donc ce qui veut dire avion ni wuli la Côte d'Ivoire kana atterrir Mali kono ka soro manifeste foi dala bagasu me enregistrer et avion yere me enregistrer donc abu ko mudron ibe sigile ya ke fendo ya ka jeki rek na sigi krefe ima bo yorolo est-ce que tu vois donc abu ko militaire nun ta kerode donc ni bela jelen kelen ko felala Mali kena ke réponse nyana ma soro munyalo apese ke mo nunu situé ou bora officiellement Côte d'Ivoire kana Mali la mission muna ou kena kalon donc o kamala la Mali gouvernement fana ya hakilina mira mun soro kaira o de ka foko 49 militaires munyalo nu bora Côte d'Ivoire kana Mali territoire kan saliba lon yere la donc ko ce sont pas des militaires mais plutôt mercenaires ou de ko nin ko nunu bela jalena ni sharia soso bela ko Mali marabago ba jira ka fo sorasi binani ani kononto nunu ko mercenaires ko ni do
ko k'a sababu kɛ yamaruya fɛn o fɛn bɛ yen n'u tun kan ko o kɛ k'u ma se ka o si kɛ ko wa ko tigɛ daraw kan ko Mali marabagaw kɔni bɛ segin a kan ka jira k'a fɔ ko mercenaires don ko dɔw mercenaires ye mun ye o de y'a lɔn mɔgɔ minnu y'a lɔn i bɛ na jamana wɛrɛ kan pour que n'a kɛlɛ de kɛ u b'i sara est-ce que tu vois donc e bɛ na kɛlɛ kɛ pour k'i sara dɛ et donc c'est des gens qui sont surnaturellement entraînés est-ce que tu vois u b'a fɔ olu de ma mercenaires donc ils sont soit ex-commando de don wala ex-militaire wala mɔgɔ minnu y'a lɔn u la dunalatigɛ u y'a bɛɛ kɛ armée de servir la f'u taara retraite la tuma min donc olu ils sont prêts à se porter volontaire comme mercenaires u bɛ taa mission na jamanaw la tagalen u b'u sara donc est-ce que tu vois donc maliyɛnw fana y'u considérer comme o de wa donc nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ se ka mun dɔgɔmanin sɔrɔ dɔrɔn k'a fɔ o de an y'a ye récemment comme an tun y'a fɔ ɲami video tɛmɛbaga sali tora tile dama dama u ye embargo lawuli ka bɔ Mali kan précisément CEDEAO ye embargo lawuli ka bɔ Mali kan mais an bɛ se k'a fɔ embargo ni wulili ka bɔ Mali kan an tun hakili bɛ fulan n'a kɔnɔ mais donc an bɛ se k'a fɔ à travers ça an ye confirmation sɔrɔ donc pour mun de la an b'a fɔ an ye confirmation sɔrɔ parce que dunalatigɛ kɔnɔ an yɛrɛ fɛn dama damani bɛ an yɛrɛ y'o jate on a l'habitude de le dire dans la société an ko subaga tɛ se ka mɔgɔ dumu k'a sɔrɔ i la mɔgɔ t'a rɔ donc CEDEAO fana a labana ko o de faamu a y'a lɔn de k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ mun bi Mali y'a pɛrɛla de tɛntɛn pour que faire face à la France est-ce que tu vois ka France défier totalement défier mun n'o tɛ fila ye o kɛra donc tɛntɛn a bɛ mun de nɔfɛ a bɛ fɛ k'a la intérêt de bila ɲɛfɛ a la jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ dɔ ɲami est-ce que tu vois donc CEDEAO fana y'o de tɛntɛn u y'a lɔn k'a fɔ pɛt n'u ye Mali labɔ CEDEAO kɔnɔla la donc Mali bɛ na développer ka CEDEAO jamana tɔw to yen est-ce que tu vois donc an bɛ se k'a fɔ en grosso modo embargo wuli kun bɛɛ filɛ nin dɛ est-ce que tu vois donc pour donc Mali kana se ka développer ka jamana tɔw to yen donc ils sont obligés u ka embargo la wuli ka bɔ a kan n'u ye embargo la wuli ka bɔ a kan u bɛ se ka intégrer kɔnɔ ɲami tuguni n'u y'a intégrer kɔnɔ tuguni u bɛ n'u la sanction ani la règlement u bɛ n'olu appliquer a kan tuguni donc k'u la règlement ninnu dɔ appliquer la kan donc pour a kɛ se ka taga ɲɛfɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que non seulement règlement ninnu a fɔlɔ ye mun ye pour que se k'i la destin ta mais o de ye k'i la monnaie changer i la wari min b'i la jamana kɔnɔ donc namira la ni Mali tun taara fa sera k'a la wari changer ani k'a la langue officielle changer mun y'a lɔ ko français de don o de kɔrɔ fɛlɛ ko Mali tilara faransi la tun frɛn Mali tun bɛ développer k'a na jamanaw tɔw bɛ to yan n'i ye jate minɛ Kiba la bi Kiba ye mun kɛ embargo la bi a ka ca sanji 10 ni fɛn ye Kiba bɛ embargo la mais coronavirus nin daminɛlen tuma min Kiba de tun bɛ médecins bila ka na Europe pour que se k'u dɛmɛ intervention na donc embargo ye fɛn de ye fɛn mun y'a lɔ donc a bɛ jamana permettre de i k'i la potentiel vrai lɔ c'est-à-dire i k'a lɔn i la jamana kɔnɔ i bɛ se ka mun kɛ ani i tɛ se ka mun kɛ est-ce que tu vois donc embargo yɛrɛ n'a kɛra jamana kan a b'i permettre nin de la donc o de tun b'an fɛ bi k'a fɔ aw ye donc an b'a ɲini aw fɛ halisa aw kana video mafilɛ k'a ban k'a sɔrɔ aw ma abonné an na chaîne na ka note de notification activer en même temps ni video nin diyara aw ye fana aw b'a aimer k'aw bolo la kan dɔrɔn n'o kɛra donc o bɛ fanga de d'an fana ma ok aw kan bɛn siɲɛ wɛrɛ ma inchallah